Mifa production jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ka aw bisimila tuguni an ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan i n'a fɔ n bɛ a fɔ aw na kuma bɛɛ maa n'i ye kunnafoni minɛ mɔgɔ la dɔrɔn kana siga fiyewu i bɛ kunnasiri de di a ma n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana siga fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bolokɔniden kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta an b'an ka dibila baarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ fo ni wagati in na kumaso kɔnɔna la yan ne ni n baarakɛɲɔgɔn bɛ yan Kansutu Jarama, Madame la Solution. Kansutu, ça va? Ça va, la galère. Oui. Ça va, Dieu merci. An b'a la tanu. An b'a la tanu. Hali n'a ma ɲɛ ani kurantigɛ bɛ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni. I tɛ maa ninnu tɔgɔ bila ba. Maa jumɛn o? An kana fɔ ko kuran bɛ tigɛ yan. Kansutu kɔni an b'o fɔ dɛ. E ka sabali sa. An b'o fɔ. Ayiwa lagare. K'an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na. O bɛ waajibi yan. An b'a f'u ye k'u bisimila u ka jabaraniso mandi kɛnɛ kan n'o ye Mifa production ye an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna don an ka kunnafoniw kɔnɔna la ko ni an donna maa min gasi la lagare o b'an to deniya ye kuma la gasi tɛ ban ayiwa lagare Kansutu musokɔrɔba bɔkun ye dɔnko ye kosɛbɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ kɔmɔkun ɲɛnajɛ la k'i tɛ dɔn kɛ ne tɛ dɔn kɛ i bɛ to so o kuma kunnafoni ayiwa lagare ko tɛnɛn tɛmɛnen mɔptikaw fɛ yen nɔ maa 4 olu bɔnɛna u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya don yen ni ale ni Gurumaraus n'u ma jan kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ mun de ye an ka kulun belebeleba minnu bɛ yen pinasi kɛ n'o bɛ maaw n'u bolofɛnw ta ka taa n'u ye i n'a fɔ yɔrɔ ni yɔrɔ ayiwa ni maa ninnu ni tora a la sabula maa dɔw ye tasuma de mɛnɛ pinasi in yɛrɛ kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka u magoɲɛ ko dilan cogoya min na ni o dɔ ye tewuli walima ni dumuni a maani minɛ i ka dumuni o hokumu de kɔnɔna la sa tasuma in de filɛ nin ka tiɲɛni kɛ ka balawu kɛ kosɛbɛ ni maa 4 o ni tora la wa a yirala fana ko min ye u bolofɛn caman o de tiɲɛna nin ko in na Kansutu i n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na bɛɛ n'i ka voyage kɛminɛ don kɔrɔnfɛla ninnu caman anw caman ka voyage ka ca pinasi de fɛ pinasi in dun an yɛrɛ de ka kulun dilanenw don an bɛ motɛriw de sigi u la yaasa an bɛ se ka an ka dugulatagaw kɛ cogoya min na nka janto yɛrɛ la Kansutu n'an bɔr'o la tiɲɛ kɛlɛlafara ye n'a ma to n ta la n faso k'an kun ci o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ nin kɔni kɛra maa dɔ ye kamalen dɔ ale de kɔni filɛ nin ye ni ka a kɔrɔkɛ muso 2 kun bɛ kɛlɛ la ale ma o ko bila dakirindala la dɛ a na kɛ ni ka sɔrɔ a kɔrɔkɛ cɛ in kɔrɔkɛ muso ninnu na a tɛna kɛ ni kelen n'ale ni kelen bɛ gundo la maa kan ka nin fɔ a ko la k'a sabu kɛ ale i ta da kɛlɛlafara ma dɛ ale kɔni ko wulilen filɛ nin ye kelen bɛ yen ni ka o sɛbɛkɔrɔ dasi Kansutu i ta kɛ o gosili ye fo ka o da basi kɛnɛ la Kansutu ni ka o sɛbɛkɔrɔden bana ni yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na Kansutu hali n'a ma ɲɛ fasiri sɛbɛnbaga kɔni ye tɔgɔ ninnu to gundo la a kɔni kɛra anw yɛrɛ fɛ yen Daka gun kan a tɛ Segu ye Segu 2e arrondissement maaw kɔni ye wele bila nin kamalen ma nin tɛna kɛ dɔwɛrɛ taar'o la ka gansan ko Kansutu k'a wele ka a ɲininka a dalakan na k'a fɔ ko mun kelen ye a bila nin cɛjugu in na Kansutu wa cogoya ma se ka sɔrɔ a bolo n'a bɛ se ka cogoya min lakale Kansutu a ma ɲɛ muso kelen kɔni sɛbɛkɔrɔ banana ale yɛrɛ ka bugɔli sen fɛ o kɔni filɛ nin ni k'a minɛ k'a don bɛrɛ la Kansutu an bɛ wagati min na ko sisan kɔni a bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan yaasa ɲangili mun ni a n'o ka kan bɛ d'a kan cogoya min na lagare nin fana ye kabako ye dɛ a bɛ mɔgɔ ba i kamana la dɛ n ko ye min mɛn k'a ye kolonkalanden yɛrɛ de kɛ ka kolonka to ko la hɛrɛ ye k'a sɛbɛkɔrɔ dasi o ye hɛrɛ ye a b'i ŋana ni ŋɛnɛ karaba i b'a sɔrɔ o koya kɔnɔ a tɛna kɛ i b'a sɔrɔ ale fɛn ɲini o fɛ n'o o banna ale fana tɛna k'a den bɔ yɔrɔ ye walima ni dɔnni n'ale n'u bɛ to k'u ɲɛ kɛrɛ jɔ ɲɔgɔn na maa ta nin ko in nka an b'a fɔ ala ka jisuma k'a fɔra yaarabi ayiwa lagare n'an bɔra yen sa an bɛ taa an ka kiribon gunnangu kan kosɛbɛ kɛ Moribo Konate ayiwa an ka kiribulon tigilamɔgɔw ye san 5 kaso o de di ale ma février kalo tile 13 san 2024 k'a sababuya kɛ ko Seyida Balo a binna o kan utu kalo tile 11 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen a yirala ko Seyida Balo yɛrɛ ale tun ye feerekɛla de ye
denmisɛnnin fitinin don funakɛnin a nana a bɛ baara kɛ muso dɔ de bolo o ye feerefɛnw d'a kun den in de tora feere la sa ale de ye sanni kɛ den kun sanni ma k'a la baasi ye ko na e ye sanni kɛ kɛnɛma mun b'i bali ka wari di kɛnɛma ko denni wari dɔw bɛ yen olu bɛ bila so kɔnɔ ni wari bɛ bila so kɔnɔ o tɛ baasi ye o n'i ye wari ta n'a d'a ma kɛnɛma kɛ siga t'o la i ye denni na don so kɔnɔna la ko o ka i ma ye wa k'a hindi ɲɛnabɔ o ko k'a tɛ min kɛ a fana filɛ ka o jagoya ka bi o kan ala kɔni y'a kɛ a kun bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan a ka kiiri tigɛra ale bɛ bila san 5 kaso k'a b'o kɛ k'a sɔrɔ o y'a ɲuman ye n'o tɛ ɲɛ b'a la nin ko in sɛbɛkɔrɔ ɲɔ ɲɛlen don an fɛ yen sisan ka sabu kɛ denmisɛnnin fitinin funankeninw bɛ bɔ u masaw kɔrɔ k'an sutu k'u bɛna nafolo ɲini na nka k'an sutu nin ko in kɔni ne bɛ bɛɛ lajɛlen de jalaki a la ka sabu kɛ a bɛ bɔ masa minnu kɔrɔ ni den ma jo ka se hakilina si modèle dɔw ma k'an sutu a man kan tɛ ka bila fɛn dɔw la wa a bɛ na aw Bamakɔ gurubinɛbaw fana mana u ta aw yɛrɛ tɛ aw denw bila fɛn minnu na a bɛ o baara de da olu kan ala ka an bɛɛ sababa ma k'a sutu ni an bɔra yen an bɛna an ka ɲɛnaminimafɛnw ka bunagu kɔnɔna la k'an sutu an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'olu kɔni ka baara ye ɲɛnaminimafɛnw bɛ se ka minɛ cogoya min na nin bɛ kɛ anw yɛrɛ fɛ yan n'o ye rive droite kɔnɔna ye k'an sutu a kɔni kɛra février kalo tile 17 u kɔni kɛlen filɛ nin ni ka u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn caman ka k'an sutu fɛn yɛrɛ a kɔni kɛra Dawuda ka bugu la Dawuda bugu o b'anw yɛrɛ fɛ yan commune 5 kɔnɔna la k'an sutu ni ɲɛnaminimafɛn mun minɛna k'an sutu a bɛ taa fo kilo 100 ani kilo 97 bɔɲɔngo awɔ dɛ k'an sutu o mun kun labɛnnen don ni ka fɛɛrɛ kɛ k'a bila sugu la cogoya min na a bɛ se ka jago cogoya min na k'an sutu fasirikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ o fɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'an sutu a bɛ taa fo se fɔ wari 11,000,000 ani ɲari koyi kosɛbɛ kɛ o de kun labɛnnen don k'an sutu o bɛ se ka jɛnsɛn Bamakɔ sugu ni a feere yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na nka an denkɛ ni ale de ye ɲɛmaa ye n'ale ye capitaine Abdulaye Ibrahima Traoré ale kɔni n'a ka cɛdenw kɔni kɛlen filɛ nin ni ka wuli ka taa u tɛgɛ da nin maa ninnu kan Dawuda ka bugu la k'an sutu i bonya b'a la Lagare ne ko an bɛna bɔ nin ko in na san jɔ ko jumɛn ɲɛnaminimafɛn ko nin kɛ an bɛ bɔ o la bilen wa k'an sutu a bɛ ka tiɲɛni min na se sifinnakaw yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ k'an sutu ni maa si sera wagati dɔw ma olu tun bɛ don a la nka k'an sutu sisan an ka denmisɛnnin fitininw i b'a ye u da la n ko wa hali dogona t'a la bilen a caman de kɛlen don kunkolotɔ ye a kɛlen bɛ ka kunkolotɔ caman de bɔ denmisɛnnin ninnu na sisan ni si ma se fɛn min ye ni ko a ka girin cerveau ma k'an sutu ani jogging kɛ Lagare ne de ayiwa n'an bɔra yen sa i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina ta ni o de ye ko an jamanadenw maliyɛnw maa si tɛna an kunkanko kuma fɔ abada an yɛrɛ de b'a fɔ kosɛbɛ ni o ye dialogue intermalien an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ayiwa ko k'o sigi sen kan sa ka sɔn a ko ma min ye a ɲɛmaa ye ni o ye an ka minisiri kɔrɔ Ousmane Isufu Mayiga premier ministre kɔrɔ yɛrɛ koyi i b'o de d'a kan premier ministre kɔrɔ ministeriya fana bɛ yen dɛ awɔ kɛ ayiwa an ka premier ministre kɔrɔ Ousmane Isufu Mayiga ale ye a yira kunnafonidilaw la ko tɛnɛ nata février kalo tile 26 san 2024 c'est sini yɛrɛ ye wa kosɛbɛ kɛ ayiwa ko bɛna sigi sen kan a ye a yira ko min ye nin sigikafɔ ye ayiwa ko nin bɛ kɛ bonya ani karama de kɔnɔna la wa ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de welelen don nin ko wa ko u tɛna dan k'a fɔ ko an b'a kɛ yɔrɔ kelen na o tɛ dɛ ko u bɛna wuli ka don quartier ni quartier de awɔ kɛ yaasa maliyɛndenw an bɛ se cogoya min na ka ɲɔgɔn faamuya ka kuma fɛn min man ɲi an b'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bonya ani karama kɔnɔna la ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn dɔgɔya fɛn min bɛ ti bɛn o ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ bɛ bɛn o bɛ se ka dilan cogoya min na an k'o dilan ten wa a ko i n'a fɔ an b'a kalama an ka bamananci minnu bɛ yen n'u ye maramafɛnw ta hali olu yɛrɛ sen bɛ ko nin na koyi o bɛ diyagoya maliyɛnw b'u la o dɔw bɛ yen olu ye maliyɛnw ye an n'olu bɛ sigi ka kuma nka minnu tɛ maliyɛnw ye
o kelen do an tambi a ko nga ko ali ka sɔrɔ n'u ye maliyɛnw ye ko n'u nana o bɛ tɛmɛ kiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ fɔlɔ ka u yɛrɛ lajɛya sabula ko a ka kan ɲininkali ka tɛg'u la mun de ye u bila ka maramafɛn ta u ka jamana kan k'o la ko n'o kɛra fura min bɛ se ka sɔrɔ a ko la o bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na kunnafoni kun do i bonya b'a la kan surtout an bɛɛ lajɛlen sigilen do ka nin wagati kofɔlen in ma kɔnɔ wa an b'a a jigiya k'a fɔ ko nin sen na sigi ka fɔ an fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ kan surtout a bɛ kɛ sigi ka fɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ a la cogoya min na siya ko tɛ a la i yɛrɛ b'a dɔn o kun tɛ an fɛ yan fɔlɔ yɛrɛ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye furuw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kanuw b'an ni ɲɔgɔn cɛ teriyaw ni baaraɲɔgɔnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ wa kan surtout an bɛɛ lajɛlen kunkanko gɛlɛman minnu bɛ an fɛ yen bɛɛ lajɛlen da bɛ se o ma ala k'a bɛ sababa kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ale kun tɛ Mali kura invité ye wa n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko Mali kura o kɔni ye taasira kura ye sanga a n'a ka waati an ka marabaga dɔ bɛ wele kan surtout ni ka o ɲininka nin don kofɔlen in na an ka jabaranisoba la n'o ye ORTM ye e ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga hali n'a ma ɲɛ tile filanin na a fari kun man di a la nka a bɛ n'a fɔ nɔgɔya kɛra a ye a seginna ka na a ka ca ta ale de kun sigin bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ kan surtout a kɔni kumana kuma min bɛ fasodenw yɛrɛ hakilinaw la kan surtout ani kuma min bɛ a yɛrɛ hakilina la kan surtout o kuma dɔ bɛ mun ye a ko n'i y'a jateminɛ an ka fɛɛrɛ tɔnw kɔni caman kɛlen do ka wuli ka jɔ sabati sisan kan surtout yaasa an bɛ se ka taa kalafili la cogoya min na a ko ale bɛ a yɛrɛ ɲininka ni ka tila ka olu yɛrɛ ɲininka dɛ kan surtout k'a fɔ ko jamana in tun bɛ cogoya min na ani jamana in bɛ cogoya min na sisan ko a fɔra maliden jumɛn kɔ kan surtout ko ɲani ko an ka girin k'a fɔ ko an ka taa kalataw la kan surtout ko a bɛ wajibiya an ka segin ka fɔ kɛ ka hakiliw jagabɔ k'a fɔ ko jamana in kun bɛ janfa kɔlɔnjugubaw kɔnɔ kan surtout kɔlɔnjugu min ni an kun tɛ se ka an yɛrɛ bɔ a la ka sabu kɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ kɔni kun kɛn bɛ ka an dɛmɛ an ka ko la nka kun kɛn bɛ dɛmɛ tɔga jɛ ye ka sabu kɛ kuma min na kan surtout premier ministre Choguel b'a fɔ cogoya min na kan surtout kuma min na nanzaraw caman kun bɛ an fɛ yan ni olu ye nanzaraw ka kɛlɛkɛcɛw ye kan surtout ko o kɔni ko an ma nafaba ye o la ka sabu kɛ kan surtout ko olu kun bɛ an fɛ yan ka banbagaci wale o kun bolo dalen do kan surtout a ko an k'a ta k'a lajɛ hali n'i y'a ye an ka batonba minnu bɛ maaw cɛ ka bɔ kulukoro ni ka taa n'u ye kɔrɔn fɛ u magow la kan surtout ko bingani waliba kɛra ka o sɛgɛrɛ kan surtout ko o bɛɛ kun ye janfa ye janfa mun ni a kun bɛna sigasigana don malidenw dusukun na k'a yira k'a fɔ k'an bɛ ka Mali kura mun fɔ ko dala kuma don kan surtout k'a tɛna se ka waleya kan surtout ko an ka finitigilakaw kɛlen ka wuli k'u jɔ ni ka ni sera di ninnu bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Faransi n'a a dɛmɛ jɛkuluw ye kan surtout ko o de nana kɛ sababu ye sababu min ni an sera ka Kidali ka a kɛ i n'a fɔ Bamakɔ cogoya a bɛ fasoba Mali kɔnɔna la yan wa kan surtout ni Ala sɔnna ma an ka sariyaw de bɛ boli o kan surtout a ko halisa a bɛ fasodenw hakili lajigi k'a fɔ ko an ka miiri k'a fɔ ko Mali kɔni kun tolen do janfa jugu la kan surtout janfa min ni a fanga kun ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ko nka ɲɔ tɛ ka kalata yɛrɛ kɛ kan surtout o ye bɛɛ lajɛlen hamina ko ye nka kalata kɔni ni a ma ɲɛ a bɛ kɛ a kan ka sɔrɔ jamana bɛɛ lajɛlen lafiyalen do hali ni jamana kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana lafiya tɛ se ka k'a kɔnɔ kɛmɛ sara la kɛmɛ la kɔni nka a ma ɲɛ cogo hali n'a kɛra 99 ye o ka kɛ kan surtout ko ni o kɛra o tuma kalata an na sɔn ka an bolo da o kan kan surtout fasiri ye nin ne kɔni hakili la dɔ fana kɛra ten saw kala in bɛ se ka lajɛ saw olu mɔgɔ minnu bɛ yen komi u b'a fɔ ko sariya de ko n'a ma ɲɛ i bɛ kala ta i ka bɔ finitigiya la ka i présenter u b'a k'o cogo la kɛ an tɛna wotew ye yaasa an ka lafiya ni ye faamu e b'a fɛ k'a fɔ ko an ka colonel Ban k'a ka bɔ ala sin k'a kɛ Amadu Tumani ta ɲɔgɔn ye lagare ɲɔnɛ fɛɛrɛ tɔn mɔgɔw kan surtout u ka wuli ka jɔw bɛ ka bonya sisan dɛ k'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn olu yɛrɛ kelen-kelenna ninnu na an yɛrɛ bɛna kala fili minnu kuma nin tɛ nin ye sa wa
kala ka fili a bɛna fili jɔn cɛ bɔ olu yɛrɛ dama u yɛrɛ hali u yɛrɛ n'u yɛrɛ bɛnnen t'a la fɔlɔ bɛnnen t'a ko la ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka sababu ɲuman k'an ye ya rabi n'o bɔra yen sa an bɛ taa mɔptikaw fɛ yen mɔpti kɛrɛnkɛrɛnnenya la koro n'ale ni mɔpti bɛ kilomɛtiri 100 ani 54 ɲɔgɔn bɔ ayiwa ko alamisa don février kalo tile 22 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen kɔ ni miniti 50 ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko k'a sababuya kɛ bamaci wale ye e ko an ka bolimafɛnw tun bɛ se ka taa ni minan ye abada yɔrɔ la ye si bɛɛ nka korokaw bɔra u nisɔndiyalenba ka an ka kamiyɔnw kariw fo ka taga se an ka bolimafɛn minnu ye n'a fɔ an yɛrɛ taw personnel k'olu bɛɛ lajɛlen kunbɛn u nisɔndiyalen u bɛ tɛgɛrɛ fɔ u bɛ dɔn kɛ nka k'u janto yɛrɛ la ko sabula ko nin kɛra nisɔndiyaba de ye olu bolo ko nin bɛna dan sigi gɛlɛya minnu bɛ olu kan olu n'u dafɛ dugu nin bɛna dan sigi u la ayiwa kunnafoni ye nin ye lakali bonya b'a la kasu e ko an tɛ bita kuncɛ ten kosɛbɛ kɛ ni ala sɔnn'a ma don min kana si man ca dɔgɔkun wɛrɛ an tɛna na kunnafoniw bɛɛ lajɛlen jɛrɛ ɲɔgɔn kan u ba ma yɛlɛma an ka todukan na ni k'a di filɛlikɛbaga jɛkuluw ma i n'a fɔ n b'a f'i ye cogoya min na hali n'a ma ɲɛ an ka dibila baarakɛla ne ka sɔrɔ ale tun bɛ bɔ bi mɔgɔw tun bɛ sɔn k'a sɛbɛkɔrɔ filɛ dɛ a kɛmɛ i n'a fɔ ko i bɛ amerikɛ filimuw lajɛ gerebuni ninnu kɛ ayi gerebu tɛ dɛ américain gerebuni ninnu ayi sa a bilama ayi dɛ au contraire américain i n'a fɔ manusuale minnu b'a la tantɔ fo b'u jɔkise très bien k'an sutu e kelen ni ne kelen bɛ ka mun fɔ o ni e ɲɛ b'ale la e bɛ ka mun fɔ o tɛ kelen ye dɛ k'a sɔrɔ ni den bɛ kojugu la n'i b'a lagosi ka bɔ a bolo ayi mɛ nin tɛ kojugu ye o la dɛ nin ye an yɛrɛ ɲuman an denmisɛnw aw cɛkɔrɔbaw t'o dɔn ko génération 21 ni anw ka style ye quoi génération je m'en fous a dan tɛ ala k'an bɛɛ sababu amina yarabi shukran